Sherifula filɛbagaw an bɛ a fo ka dɔn an y'o de fɔ kari surafana mana du an bɛ fasodenw wele kɛnɛ kan bi maaba naani de b'an bolo dɔw yɛrɛ bɛ n'o yɛrɛ ɲininka ko ko kundalo ko a fana bɛ kɛ débat sa langue de bois fana na donc maa fɔlɔ o jɔn ye o Boubacar Mɔnzɔn Traoré ni ko Boubacar Mɔnzɔn Traoré dirigeant sportif. Monsieur Traoré, vraiment merci beaucoup. An yi wele an ka kɛnɛ kan i y'an jaabi. Folikan jumɛn de bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma? Ne de b'aw fo a kɛlen k'an wele a diyara n ye a bɛnna ma alors ni Ala sɔnna an b'a ɲini kuma min bɛ bɔ an da a ka kɛ cɛfaso jɔ kuma ye kuma jugu foyi kana bɔ an da. Voilà. Vraiment merci beaucoup i Traoré. Ma filanan fana u b'ale wele ko Gawusu Mpa Sila donc du wolonwula monsieur Sila vraiment merci beaucoup an yi wele y'an ka wele jaabi folikan jumɛn de bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma? Ok, n b'aw fo ka lamɛnjɛkulu bɛɛ fo an n'a mɔgɔ fɛn o fɛn b'an filɛ ka an n'a ka staffu ka ta duguma fo sanfɛ ka bɛɛ lajɛlen fo vraiment je suis content pour que k'an wele nin débat in na Mali balontan ko kan. D'accord, vraiment merci beaucoup ici là. Merci. Ma sabanan Sekou Cissé ni Mopti. Vraiment monsieur Cissé an yi wele ka bɔ Mopti sɔgɔmada na ka na Bamakɔ yan. Vraiment merci beaucoup. Folikan jumɛn de bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma? Bon, mes Sherifula auditeurs an n'a téléspectateurs bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan parce que Sherifula i b'a jateminɛ télévision ba don sur le plan sous-régional a lajɛlen don kosɛbɛ surtout diaspora kɔnɔna na kosɛbɛ donc an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo k'aw ka direction fo et puis aw bɛ nin émission min na sur les questions d'actualité d'intérêt national k'aw fo aw ka jamana jɔ la donc vraiment k'a fɔ an b'aw ka bila la sur ni tile c'est vrai Mopti c'est 675 km si c'est à refaire même demain on va le faire pour le public malien. Ok, vraiment merci beaucoup i Cissé. Maintenant o ye Gadjaba Cissé donc mun ye voilà dirigeant sportif monsieur Cissé vraiment merci beaucoup folikan jumɛn de bolo ka ɲɛsin Sherifula? An bɛ Sherifula filɛbaga an b'a bɛɛ fo minnu fana bɛ arajo lamɛn n b'u bɛɛ fo ka foli bila aw yɛrɛ la aw ka baara ma nɔgɔn a n'aw ka technicien minnu tɛ ye an ka foli b'u bɛɛ an bɛ dugawu kɛ ni kɛnɛ min na filɛ ka sigi ta Ala ka a caya n ka hakili la kuma minnu bɛna bɔ débat kɔnɔna na a ka kɛ kuma ye fɛn min n'a bɛ somɔgɔ sama bɔ quoi. D'accord. Vraiment merci beaucoup i Cissé. Boubacar n y'o de fɔ n'i ye Ousmane Cherif Madane Aïdara ka montre lajɛ waati mun dira ma o de sera donc ni mɔgɔ m'a fɛ ka an bɛ télé la direct la mun ye arajo ye o fana bɛ 95.7 donc Boubacar kuma b'i bolo. Bokele y'a fɔ cogoya min na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa o maa sɔgɔlen bɛ Sherifula télé la nin wagati in na an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn i y'a fɔ cogoya nin ye laada ye carré o carré ni nin wagati sera an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ Sherifula télé jabaranin kan ka se ka wele bila maa hakili juru caninenw ma u ka se ka na ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔdenw ye min ye u ka jamana kunkanko kibaruya la. Bokele u b'a fɔ bamanankan na a bila n t'a bila o ye a ma kalaya i bolo kɔnɔ. Bisu in na an bɛna kuma sena balontan de kan sabula gɛlɛya min b'an ka sena balontan kan nin wagati in na a bɛ san caman bɔ a kɛra sababu ye fo ka se ka fédération malienne football comité exécutif ma caman bɛɛ lajɛlen démissionné la kɔsadani in na ni an bɔli min kɛra kan in na o kama a ye gɛlɛya tɔ kɛ an ka balontan nasira la o kama fɛɛrɛ jumɛn de bɛ yen min b'a to an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna na da bɛna don o de la bisu in na ka se ka walawala jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'u to sigiyɔrɔ la i y'a fɔ cogoya min na non seulement an bɛ direct la télé la an bɛ direct la radio la wa an bɛ direct la nin wagati in na min ye YouTube fɛnɛ kan nin wagati in na ani page Facebook donc n'i ye Sherifula TV officiel ta dɔrɔn i b'an sɔrɔ direct la page Facebook ani YouTube kan wa min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛnɛ i b'an sɔrɔ min ye direct la ni i donna Google kɔnɔna na Sherifula TV officiel ni o tape i b'an sɔrɔ wa application fɛnɛ n'i ye Sherifula télé application bila i ka téléphone kɔnɔ i b'an sɔrɔ direct la nin bɛɛ kɛkun de ye min b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ bonya ni karama kɔnɔna na k'u to sigiyɔrɔ la. Boubacar kɔrɔfɔ ɲɛna an y'o de fɔ n ko bisu na ni mun sigilen don o ka wuli k'o jɔ sabula an ye maaba naani mun wuli o mun n'o da don mun ye farikolo ɲɛnajɛ ko ye vraiment sani an ka don sisan an bɛ Mɔnzɔn ɲininka tiɲɛ don fédération yɛrɛ monsieur Traoré n b'a fɛ i ye fédération yɛrɛ a kɔrɔ fɔ an ɲɛna a bɛ sigi cogo di? Ala k'an bɛ sababa ma fédération
i ye jamana kɔnɔ a ɲɛmɔgɔ kuluw ye ale de bɛ jamana fɛn o fɛn diɲɛ kɔnɔ ale de bɛ balontan diriger. Bon, alors mais a bolomafaraw fana bɛ yen nɔ n'olu ye liguw ye n'olu ye districtw ye o ni clubw fana bɛ yen nɔ. Donc clubw de bɛ clubw ni districtw olu bɛ liguw bila en place. Ligue fana o ni clubw olu bɛ des bureaux des fédéral bila en place. Des comités exécutifs olu b'o bila en place. Donc n'o kɛra alors olu bɛ baara kɛ bɛɛ tɔgɔ la. Alors normalement san o san assemblée générale kan ka kɛ fédération comité exécutif comme ça a bilala baara min na a bɛ taa o ɲɛfɔ minnu y'a bila baara la. Alors u b'a ye ni baara ɲɛra ou bien n'a ma ɲa ni min ma ɲa o bɛ kɛ corriger. Alors k'u bila cɛ sira ɲuman kan an bɛ taa a b'o cogo la ten. D'accord, mais n b'a fɛ k'i ɲininka i ko ka taa a ɲɛfɔ ka taa ɲɛfɔ jɔn ye. Ka taa ɲɛfɔ minnu y'a bila en place n'o ye liguw ni clubw ye. Voilà. Ok. O bɛ wele ko assemblée générale. A bɛ se ka kɛ assemblée générale ordinaire ye a bɛ se ka kɛ extraordinaire fana ye. Ok. Voilà. D'accord, donc Bokar Mozon y'a ka fɛ donc mais n pa n bɛna e fan fɛ ko Mozon y'a fɔ fédération a bɛ sigi cogo min na bon aw mun ye e ta ye ligue ye wa ou bien e ta ye jumɛn ye. Ne ta ye club ye. Donc maintenant sisan fédération ni aw mun ye club ye a bɛ sigi cogo di. Bon, Bakari y'a fɔ cogoya min na moi je pense que a tɛ tɛmɛ o kan parce que n'i y'a mɛn fédération ligue don n'i y'a mɛn ligue district don n'i y'a mɛn district sous district ni ne ye balontan mɛn c'est-à-dire sous district olu de bɛ districtw sigi ni districtw sigira olu fana bɛ liguw sigi liguw ni clubw olu bɛ fédération sigi a bɛ kɛ ten. Maintenant n'u sigira donc ni fédération ka jɛ donc baara bɛ kɛ ni nin de ye fédération bɛ baara daminɛ ni nin de ye et puis an ka textes n'an ka sariya sɛbɛnw a tɛ taa o kɔ dɛ a tɛ taa o kɔ parce que sigicogo de b'u la sigicogo de bɛ district la sous district ligue fédération une fois que n'i y'o jɛ dɔrɔn n'a sigicogo man ɲi dɔrɔn problème bɛ créer balontan na. Mais a bɛ sigi cogo di. Voilà. Maintenant que fédération an ko an bɛ fédération sigi cogo de la fédération ligue association olu ani ancien footballeur ani ligue ani club même deuxième division sisan u y'a bɛɛ k'a la parce que olu de kan ka jɛ ka élection kɛ ka se ka fédération bureau sigi bureau bɛ sigi fana liste de bɛ élu parce que i bɛ liste de kɛ ni i bɛ fɛ ka kɛ candidat ye donc e b'i ka liste de kɛ k'i ka liste déposer pour que i ka se ka élu i y'a faamuya hali ni président élu la c'est pour cela que ni président élu la a n'a ka liste de élu la ɲɔgɔn fɛ. Ce n'est pas parce que le président est là, donc avec bureau sigi. Avec ce bureau sigi, l'ici mais est là, donc en ordre de bureau sigi c'est ça. Il y a femme donc moi je pense que donc on est à Kuruma. Ok. Si c'est comme toi c'est ligue de Mopti. Allez faire un faux ni ngal kele. C'est ebeseka modo faka obeseka mfo. Bon mais à la fois parce que à la mieux birana ka foko vraiment bien nous sur nos tableaux quand bah c'est qu'à faut peut-être depuis en tout cas 2009 kana se bima an ye ɲɔgɔn sɔrɔ balontan hukumu kɔnɔnaw la fo kana se bima n b'u minɛ ni tonton ni kɔrɔw ye parce que ne yɛrɛ oncle ala ka hinɛ Amadou Kola do Cissé il a été président de la fédération a jɛɲɔgɔn do c'est vrai ne donna balontan na 97 Mopti comité des supporters fɔlɔ min créé la Debo club de Mopti tɔgɔ la ne de kɛra sababu ye ka créé ne de tun y'a président ye ka Debo comité directeur kɛ
Kabola, je pense que 2005, au Dekaranga Assemblée Folloy, Sami Salif Keita avec Mali Fédération de football président stade du 26 mars là au Karaneka Assemblée Folloy. Donc il faut qu'on ait bima vraiment ni acteur ou gagnant sur le tableau que les Gambie à la barcandola. Bon maintenant ça au Boraka vous savez peut-être qu'il faudra peut-être expliquer à un téléspectateur ou à femme parce qu'aujourd'hui Amirom Nabi na Nico Fédération à Mamrou au John ou Yepi 14 clubs nous sommes première division là et 14 clubs nous sommes Ligue Pro là bi ou le Mamrou les champions en voilà saison mi konana région nous sommes champions ou le membre de l'assemblée ou bi donc nos boray et bien avec les organisations bi fédération na organisation nani de bi docteur ka organisation ancien joueur ani arbitre ani médecin donc ni de bi amérom la fédération malienne membre maintenant membre be croyant 100% avec croyant 100%. Tu peux être membre de l'Assemblée cette année et l'année prochaine ne pas te retrouver membre de l'Assemblée. Oye mouye, ligi ou ka mandat oye sananani. Mais il va déterminer club nous ni championnat tana ni club mu jigna et bora membre de l'Assemblée là. Au niveau de la première division, il bora membre de l'Assemblée prochaine là. Il bora là. Donc deuxième division fanana munu kera champion en saison mi bana faut que ta fonina saison clôturée là champion régional donna et il reste membre de l'assemblée il participe à l'assemblée mais ni une saison là ni ma se ka champion il est bon assemblée membre là donc min kera champion au Bénin mais entraîneur ou fait et ancien joueur ou fait ani médecin ou fait ani arbitre de donner la conseil na arbitre association ou des organisations nani au lieu ou ka bureau bon maintenant vraiment tout cas mandat délai ou don mais au lieu fanana bureau mumbe en activité à chaque fois ni assemblée bien au lieu mo kelen désigné donc à faut les membres de la fédération malienne de football donc niveau assemblée annuelle qu'on a là fait ballontan kunkan koy au sang qu'on a et d'abala d'accord c'est comme ça mais ni qu'un membre de l'assemblée perdu c'est-à-dire au niveau d'un club qui est descendu en deuxième division ou bien un club champion qui n'a pas pu être champion l'année prochaine sort du membre de l'assemblée. Donc c'est cette explication que je voulais donner. Merci beaucoup. Gadjaba, donc on y a le voilà, donc on va essayer de faire. Bon, depuis que je fais là, anga fait un bon yona ka ala kamoro la famille. OK. Il y a une gali ko ya la confédération Mexique chibodi. Ayi, ote. Fédération B depuis antara kirma horana ta sanina. Mali fédération sira. Ah bon? Il faut le gagner. Ani comité exécutif te kelien quoi. Il faut bureau mi jigina 600. Ani fédération te fédération ba nona. Fédération yi ton yɛrɛ tɔnw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan olu bɛɛ sanfɛ o de ye fédération ye ministre de l'intérieur de o papier b'o k'o di pour que farikolo ɲɛnajɛ balontan hukumu kɔnɔna na a ka Mali bɛɛ labɔ o de bɛ Mali bɛɛ maintenant o de kɔnɔna na a ye minnu tɛmɛna ye olu ye olu kuma ninnu fɔ bureau bɛ na cogoya min na club bɛ na cogo min fédération tɛ ci fédération terre comité exécutif de BC ka il faut bureau démissionné na 600 au lieu de T. Ah d'accord, OK. Donc il faut que en cas fleba au ko au cas famu fédération ba nona parce que faut bi ministre de l'intérieur ma récépissé mina fédération non. Récépissé bi. Donc au kora be mo de beta au bena fédération président Jolibe joli temena akacha do ibina ibika tanke ibeta fédération beto nona il faut jamana reba nona chugomi fédération ba nona te. Jusqu'à présent, les récépissés obé à même na mola. Bon maintenant mini et comité exécutif me fait ni à fora ko beaucoup mo ye wala enseigne. Je crois que amassé orola amena do détail qu'on parce qu'il faut que ayimon foni on veut savoir même la fédération là c'est quoi surtout la fédération malienne de football. Mali est de farikoro nyanaje ambolen ko ankelen kanga ire ma horanyata sino club tumbe a fora ko bokanga tombele bele do sigi 5 ans mi nyeshine be tolanchima
o papier de dilanna ka taa ministre de l'intérieur ye o récépissé bɔ k'a di o bɛ yen halisa a bɛ fédération na. d'accord voilà ok Bokar n k'a dɔn n ko bi su in na kuma a bɛna ja an bɛna faamuyali caman sɔrɔ kuma b'i bolo. ok donc o b'a to n bɛna Bokar Mɔnzɔn n bɛ ɲininkali min kɛ n ko e la an b'a ye k'a fɔ nin wagati laban in na aw bɔra ka fédération kɔni ɲɛfɔ sisan mais gɛlɛya de bɛ balontan na a bɛ san 10 bɔ nin wagati in na Mali balontan na fo ka na datu fɛn na sisan fo ka na ko comité exécutif mɔgɔw démission na e yɛrɛ ka yeta la gɛlɛya in yɛrɛ jubaju ye fɛn jumɛn ye mun de ye gɛlɛya na Mali balontan yɛrɛ la. n y'a fɔ cogo min na ala ka kuma bɔ an da min bɛ balontan taa ɲɛ an kɔni an t'a ɲini ka maa si lagosi mais an bɛ tiɲɛ de fɔ fana alors min bɛ Mali balontan na c'est que sariya batobaliya bɛ yen texte de bɛ yen nɔ min bɛ a to comité exécutif ka marché parce que comité Gayaba y'a fɔ cogo min na comité exécutif ni fédération tɛ kelen ye comité exécutif de bɛ fédération diriger mais fédération comme fana y'a fɔ n ka kuma fɔlɔ la o bɛ diɲɛ jamana bɛɛ la alors o fana comité exécutif dɔ fana bɛ bila a bɛɛ ɲɛfɛ maintenant sɛbɛn de bɛ yen nɔ u kan ka baara kɛ sira min fɛ ni aw bɔra o sira kɔnɔ dɔrɔn gɛlɛya bɛ na donc gɛlɛya kun fɔlɔ de ye o ye ayiwa gɛlɛya wɛrɛw fana bɛ yen nɔ ni comité exécutif ni a ye a ka prérogative n'o ye an b'o fɔ cogo jumɛn na a ka baaraw ni a tɛmɛna o kan fo ka taa don ligiw ka baaraw la ka taa don districts ka baara la alors o bɛ na ni gɛlɛyaba caman ye o caman kɛra ka tɛmɛ yan nɔ c'est à dire k'a essayer ka taa mɔgɔw bila ligiw kunna ka taa mɔgɔw bila districts kunna minnu bɛ kɛ i n'a fɔ aw ka mɔgɔ de y'olu ye n'u bɛ kɛ olu de bɛna ni vote kumaw sera n'a ye fɛn fɛn fɔ olu bɛ voter u ye alors n'o kɛra dɔrɔn ko bɛ tiɲɛ parce que il faut que mɔgɔw ka baara kɛ ni textes de ye baara kɛ ni a fɔra ko ka baara kɛ cogo min na fo a ka kɛ o cogo de la ten tɔ ten aw kana taa mɔgɔ ɲɛ lajɛ a kana taa fɔ ne ka intérêt bɛ yan nɔ ka Mali balontan to yen nɔ ka tugu mɔgɔ dɔw kɔ o man ɲi Mali balontan problème dɔw de filɛ nin ye alors n bɛ dan o yɔrɔ la fɔlɔ cɛ kɔfɛ ni tɔw kuma la an tɛna dafa basi tɛ donc o b'a to n pa n bɛna e fana fan fɛ o ɲininkali kelen b'a a tɛnku e la donc a bɛ san damadɔ bɔ gɛlɛya bɛ Mali balontan na bi bi in na fo ka na se fédération comité exécutif ye walan sɛmɛ e yɛrɛ bolo gɛlɛya jubaju ye fɛn jumɛn de ye mun de la crise bɛna Mali balontan na yɛrɛ mɔgɔ bɛ o ɲininkali caman de k'i yɛrɛ la. ok n bɛ min f'i ye un frère c'est-à-dire n'an ko an ka a fɔ yɛrɛ yɛrɛ o ye sariya sɔsɔ de ye fɛn o fɛn diɲɛ fɛn o fɛn n'aw jɛra ka sariya min dilan tant que n'an ma aw tɛ ka o sariya bato complication bɛ na ko la et puis gɛlɛya bɛ na n'a ye gɛlɛya bɛ sɔrɔ cogo di ɲɛmaa min bɛ na présidenya la a ka mandat kɔnɔ ale ka vision tɛ fosi ye balontan na fo a yɛrɛ ka intérêt o ye gɛlɛya fɔlɔ ye a ka intérêt cogo di n bɛ se ka sinsin ka siège ka cogo di pour que mandat wɛrɛ n bɛ se k'o sɔrɔ parce que mandat fila don pour que n kana mandat kelen perdre ni n ban mandat kelen fo que ka filanan sɔrɔ donc n ka jan n ka siège kɔnɔ a bɛ gɛlɛya ta o la o de a ka gɛlɛya ka dan fédération ma a ka gɛlɛya yɛrɛ tɛ fédération a tɛ dan fédération dɔrɔn ma a bɛna gɛlɛya lase ligiw ma parce que ligiw de bɛ ale sigi a bɛ to ligi kelen kɔnɔ
ka taa district kɔnɔ parce que n y'o de fɔ ka taa fo sous district la surtout Bavier ka tile ma deli k'a ɲɔgɔn ye fɔlɔ parce que n'i y'a mɛn fédération ka sigi n y'a fɔ ko sous district ni sous district ye ligue sigi parce que ligue y'ale ta ye ni vote bɛ kɛ ligue bɛ vote a ye donc o bɛ jigin ka taa fo sous district la pour que o sous district ka ligue sigi ligue min sigi o ligue bɛ se ka vote ale ye cogoya min na donc a bɛ sɔrɔ ka na ligue ta o la ani club ani association ani docteur donc ka tiɲɛni kɛ pour que n bɛ se ka sinsin ka sinsin ka cogoya min na mais o ye sariya sɔsɔ de ye pourquoi n ko sariya sɔsɔ don i b'a sɔrɔ sous district fɛn o fɛn bɛ yen u bɛ n'u ka règlement n'u ka statut de don u bɛ baara kɛ ni fɛn min ye ligue fana même chose fédération la même chose donc ne b'i pan ka bɔ fédération kɔnɔ ka na ligue kɔnɔ ka taa fɔ sous district la tiɲɛni donna balontan na donc a tɛ se ka rattraper cogo si la donc e kɔni bɛ to a kɔnɔ de maintenant n'i tora kɔnɔ o la munna i b'a ɲɛɲini sanfɛ parce que FIFA ye mafia de ye bɛɛ b'o dɔn balontan na et surtout bandi min n'ale filɛ FIFA kunna sisan Infantino a kɛlen don ka Afrique bɛɛ ta k'a don a kaman kɔrɔ parce que ale fana ka élection africains de b'a sigi a minnu b'a sigi ani fɛdɛ ninnu donc côte à côte n'u ye textes tiɲɛ n'i y'a essayé k'a fɔ k'i bɛ plainte kɛ a ni plainte taara o yɔrɔ ninnu na a tɛ marché a marcheli ka gɛlɛn fo n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min fanga b'i la jamana min fanga b'i la u bɛ siri kɛ i bɛ sɔrɔ ka fɛn kɛ nin bɛɛ ye gɛlɛya dɔ de ye. basi tɛ Segu Sise n bɛna e fɛnɛ ma o ɲininkali kelen b'o o tɛnko e la parce que mɔgɔ min fɔ balontan kulo sɛbɛlaman don mais an b'a ye k'a fɔ crise bɛna kɔnɔ fo mɔgɔw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ fo fitinɛ yɛrɛ bɛ don a kɔnɔ na e yɛrɛ bolo e b'a jubaju kɛ fɛn jumɛn ye. Bon, frère, je vais faire un kuma damena alibi mi ala barkada parce que je dis que il faut que angata mal racine. Et à fois 10 ans, mais moi je dis c'est 20 ans. Ah bon? Oui, c'est à partir de l'assemblée de 2000 extraordinaire de 2005 au 26 mars que Mali Balantan crise d'amnena, crise aiguë. Il a fait tonton Bogarmozon Bora Kami for Seria Soso. Debo club de Mopti. Aouni Nyana, Yere Kulikro. Comité exécutif Mikumbi à l'époque dirigé par Tchan Nyameli, où il y a un point de Mileka dit Djolibama, parce que Djoliba est grand club. Et nous avons mobilisé tout le Mali pour demander une assemblée extraordinaire. Moi, j'étais avec nous beaucoup comme délégué de Mopti. Et à l'époque, c'est Gouro Sissé Alaka Daorosma, c'était le président de la Ligue de Mopti. Et Banou Magadi, père son âme, était le président de du Nyana de Koulikoro. Donc, on est allé voir les membres de l'assemblée pour dire que ni Balantan dans la quai, parce que Djoliba Dedo, Djoliba est Kodorike, n'est Djolibiside, je suis Djolibis. Mais ni Djoliba est coquet, à te jatemina ka fo Djoliba est club bay. Et que club fitini nous ka point de dos à Kanga Dama. C'est comme ça, on est allé en assemblée extraordinaire. Et l'assemblée nous a donné raison. On nous a restitué l'affaire des 6 points. Et au-delà des 6 points, Assemblée extraordinaire, entre membres voir, il faut fédération Saria faut parce que le comité exécutif Saria Soso Barake, il est un membre de voir pour que Kaseka, à l'époque, les 2 tiers, Moptini, il y en a des dévoyants et les gens nous ont suivis. On est allé en assemblée extraordinaire en 2005, au stade du 26 mars. L'assemblée nous a restitué les points. On a 3 points, 6 points pour la quand on tasse on a dit, bon, au-delà de ça, il faut mettre fin au mandat de Tchan Nyamli. À l'époque, parce que Balantan, c'est une question de souveraineté nationale et de stabilité. Donc, ils ont dit, bon, maintenant, est-ce que Fédération RN, qu'un mandat, on a demandé à ce que le comité exécutif soit révoqué. Et Dieu merci, on est allé dans ce sens-là. Donc, fla de combien Tchan Nyamli Bebo, un premier vice-président, on va continuer. Ou bien bureau est bébéta. Bureau quoi ici. Finalement, bureau bêta là. Et
ancien joueur, nous Yaoundé 72, on a dit que Ballontan au dédo. Il est temps que Ballontan Fanaka Doluma. À l'époque, je pense que Blokis nous à Mantoumani voir, c'est ainsi que un comité exécutif a été mis autour de Salif Keita, paix à son âme. Paix à son âme. Donc, nous nous combien au Loubora. Bon, bon, on va comment le code du Gouti Koro. Peut-être d'où il y en a fait. Parce que nous nous combien mandat écoutera. Il y a un mandat écoutera au Loubora. Donc, au Loubora, ils sont restés à la touche. Tout est parti de là, il faut voir moins sincère. Mais au Wakati qu'on a, nous avons bien, ani dirigeant nous comme béa jatemine quand faut a angana son sérieux sosoma. Il faut retirer les points au Djoliba. Maintenant, au mandat de Konana, on avait un Malien aussi qui était au niveau de la CAF et à la FIFA qui était à Amadou Diakité. Donc, au mandat Fana, c'était arrivé à terme. Bon, mandat nous, fédération devait aval Dima pour aller à la CAF et à la FIFA. Et Salif, paix à son âme, à l'époque, a dit non. Moi-même, je vais chercher, étant président de la Fédération malienne de football. Donc, Djamana Nyamoro Tora Salif Kofé, pour dire que non, il peut chercher. Parce qu'aller des fédérations présidentes, aller des papiers dit qu'à fond, ni des Malika Tiawa et Kafni Fena. Et là, Amadou est sorti. Salif est parti à l'AG, je crois, en 2006, c'était en Égypte. Maintenant, il n'est pas allé au bout à l'Assemblée. Et il s'est absolument... Non, j'arrive. Il a retiré son mandat. Quand lui, il a retiré son mandat, maintenant, Moubora là. Au groupe Moubora, c'est ce groupe aussi à manœuvrer. D'abord, on a tenté une assemblée extraordinaire à Ségou pour mettre fin au mandat de Salif. En 2007. Qui n'a pas marché. Et donc, ils sont restés jusqu'à la fin du mandat de Salif. Jusqu'à Salif au mandat Banina. Pour le mandat Banina. Donc c'est à partir de là, pas ni parce que au mandat Banana entre la fédération Sigimina 2009 à Tombouctou, il n'y avait que 2 problèmes de ligue. La ligue de Tombouctou, les délégués, assemblée 24 heures que assemblée ko Tombouctou ka ta ñoy ou ka ben ou ka fédération mo alu aya ala ka ñina ka black ta présider pour que Tombouctou ligue délégué au Kana. Et c'est où il y avait le problème Matso et chose et l'autre là comment ça s'appelle Papa Diop ala ka ñina ala ka Darosma. Et l'assemblée a tranché a validé la ligue de trucs. Donc on ne devait pas comment rejoindre parce que nous c'est la fédération qu'on a. On est qu'à Baraké qu'à faut a mais jama bara de là. Mais on veut baraquer en sorte que nous venons demain. Nous devons se nous Sicilien de Tchokodi Douma pour que nous ayons place là. Voilà. Bas de Gadjaba, il faut que tu aies fait message. On y a quelques météos et fenela Gelea peut Mali Ballontan qu'on a tika ban. Donc jamana kono do yere bu yere ni ngam la Gelea beken alors que beba aéro jatemne kulon yoro e me kulon se balama mindu. Tout comme le Kélé de Sera, on m'a mis Sara de Soso. En tête, vous savez quoi? Ben, Missali, il faudra Sera Soso Balin là. Ben, tout 2015 là. Au Gela Kélé, non. A Ben Sera Soso. Un yere statut mi. Un yere gafi mingla. Quand Gérana et Kata, Katan, si ton sigiro là. Quand faut qu'on be Gérani ni. Au Dougousse Kailama. Au cas 2015-2016. Et nous voulons que ta Ballontan tribunal là, que ta makashi ke ka foko beaucoup toyona, ou be fait ka makashi ke uri, ka shera la bara, mi bato bise ka se so. Atara ye ka fo statut mimbe anga Ballontan ko foya. Mim dira uluma, ani mi yerebe ka Mali Ballontan la tama utekeli. Iye ko ni yoro famu. C'est gafé mimbe Ballontan la stratagama. Min tira FIFA là, ni min tira tribunal là. Fédération fait, nous comité exécutif. Ani mi yere be Ballontan ñenabo Mali koné ou tekeli. Ça est tout de mais au de gela yere. Il faut que bi anka o de kuma fo ko nya ka ne fanga nyama wi gafe mi na be Mali kofo o temo wota ide an be de sirlin do la o ti se ka ke ko do be wulu dro be mo da mandu do wulu dro kata corona do yelema ka ci kata fo kofe
mais avocat kelen ka papier yi ko mais kulu manin fam ko malila ko statut fla de be yan c'est pour que k'a fɔ ko le mal est profond ale ye min fɔ ko ŋɔni bɛ fo sɛn kɔnɔna de la donc a bɔli a tɛ se mɔgɔ wɛrɛ t'a bɔ parce que balontannaw yɛrɛ de ani balontan minnu bɛ balontan kɔlɔsi ani minnu bɛ balontan kɔnɔ ani minnu bɛ balontan yɛrɛ ka gouverner c'est vrai k'a mara olu de ka kan ka u ka hakilina falen voilà. Bogar, ne ɲɛ ɲina cogo min na c'est un bon débat mais ne ka ɲininka bɛ yɔrɔ min na n'i ye mɔgɔ naaniw bɛɛ ka kuma lajɛ je pense que à côté ko sariya mais quelque part là il y a la politique en bas. Or d'après vous-même là le football là politique dama kan ka don a la mais ne b'a fɛ ka monsieur Jara ɲininka Mozon Traoré ɲininka yɔrɔ min na a bɛ sariya kuma fɔra pourtant ne b'a fɛ ka président sigi au papier charia papier nous be di aw ma mais n'a y'a dɔn ko ni papier ni charia sɔsɔ bɛ yen pourquoi a tɛ wuli k'a jɔ k'a fɔ ko vraiment ni charia nin bɛ yen an ma jɛn n'a ye pourquoi. oui kuma bɛɛ b'o yɔrɔ de la o c'est que charia sɔsɔ o bɛ kɛ ka collège électoral dɔ bila en place. N'o ye minnu bɛna vote kɛ sisan ne taara baga Kulukoro ligue président ma n'o tun ye n pa ye parce que n pa ko k'ale bɛ tugu tɛ sariya kɔ n'a dun tugura sariya kɔ aw minnu bɛ comité exécutif la yen nɔ a ka ca ala fɛ ani aw tɛna taa tɛ sira kelen fɛ a tɛna voter aw ye donc a bɛ taa bi a kan k'a bɔ ligue président la ka mɔgɔ wɛrɛ bila a nɔ la mɔgɔ min ni aw bɛ kan kelen fɔ n'o kɛra ka ban ko tiɲɛna. Mais monsieur Traoré, yɔrɔ de a ma ne kunkolo minɛ parce que c'est ça j'ai dit là débat mun don a ye don a kɔnɔ i y'a faamu. An bɛ don o de kɔnɔ oui parce que ko karisa taara oui c'est pas tu voulais après je vais faire le tour quoi o ɲininkali kelen moi je vais savoir oui i y'a faamu voilà donc moi je voulais que réellement là parce que an bɛɛ sigilen bɛ yan papier kelen sariya fanga la quoi ni le bɛ yen c'est ça ça dit comme ça maintenant a bɛɛ b'an ɲɛkɔrɔ maintenant y'a ye k'a fɔ ko sariya sɔsɔ nana kɛ n bɛ se k'an yɛrɛ ɲininka sariya bɛ se ka sɔsɔ cogo di parce que ko ka taa bi karisa kan n bɛ k'o de ɲɛfɔ la o ni normalement ni ligue élection bɛ kɛ fédération man k'i impliqué o fédération ɲɛko fédération comité exécutif parce que vraiment an b'a fɔ fédération mais n'an y'o fɔ i k'a faamu ko an ka mɛn comité exécutif de ma parce que ale y'a fɔ cogo min na cɛ fédération ye Mali bɛɛ de. mais comité exécutif là c'est qui ceux qui doivent voter non ceux qui vont diriger ceux qui vont diriger voilà mais olu tɛ ceux qui vont voter o ye ligue on y club on y association au lieu de voter maintenant ne y'a ye sisan vote bina na i b'i ka compte kɛ i b'i ka décompte k'i b'a fɔ n'an taara élection la sisan n tɛ gagner barisa nin ligue in tɛ ne fɛ nin ligue in tɛna voter ne ye nin club in tɛna voter ne ye nin association in tɛna voter ne ye. mais est-ce que c'est pas normal? C'est normal que oui voilà maintenant ne e taara sariya sɔsɔ la alors que normalement ni ligue bɛ bila en place comité exécutif ka baara t'a la u bɛ taa ka taa u sigi dɔrɔn de k'a lajɛ n'a sɔrɔ ko kɛra a kɛcogo la mais n'e taara i yɛrɛ bila olu nɔ la ka élection kɛ diyagoya la min kan ka kɛ cɛ président ye k'a ka fɛngɛ bila en place ko o tan ka bɔ yen nɔ. Bon, c'est que quelque part, ok, Bogar, donc, si je comprends, voilà. Donc ça dit que après je vais revenir. Oui, mpa, on n'ingal kelen, et puis c'est qu'à mon foi, il y en a passé, que charia sera, qu'à ce soit tout dit, ne m'a se courir de femme. Voilà. Parce qu'il faut à ma fait qu'à faire, mais lui sera, pour quand, voilà. C'est grave ce que tu dis. Ni fédération Bessigui, une autre fille, c'est bon de balle. O sera sɛbɛn minnu bɛ yen article minnu bɛ yen o article de bɛ ta ka baara kɛ n'o ye
une fois que n'a eu article violé dɔrɔn sariya sɔsɔ nana i b'a violé cogo di a kan ka kɛ cogoya min na ni e m'a kɛ ten an dun sigilen ɲɛ b'a la i bɛ fɛ k'a yɛlɛma an tɛ jɛn n'a ye bon a bɛna kɛ mankan ye n'a kɛra mankan ye Milton kɛ bɛna kuma kelen de f'i ɲɛna sisan ala ka hinɛ ba b'a la a ka élection dɔ senfɛ patronat la FIFA ye Véron ci ka na FIFA ka ciden sera sɛbɛn bayiri ɲɛ b'a la k'an ka ta o sera sɛbɛn fɛ i n'a fɔ ni appel la candidature ni fɛn ninnu kɛra ordre de bɛ na ordre de jour de bɛ na u b'u pan dɔ kunna k'u bɛ dɔ ka kɛra mankan ye f'a dɔn na an y'a kɛ mankan ye fo ka taa élection waati tɛmɛ fo élection bɔra a ma ka yɛlɛma a dugusɛjɛ la u taara bureau sigi an bɛ kɛlɛ kɛ dɛ u taara bureau sigi Olympe la k'a sɔrɔ fɛ mais FIFA y'a bureau ci parce que a ma kɛ sera sɔsɔ la a kɛra sera sɔsɔ kan an b'o kɛlɛ kɛ ale Véron kelen de na a don na un frère était présent a ko aw Maliens ninnu vous êtes méchants aw Camerounais moi je dis Véron tu retires ton mot ici c'est Mali comment ko an y'aw tɔɔrɔ Mali bɛɛ Cameroun ni Mali de ye an tɔɔrɔ ni taara an ka dossier la taxe ni fɛn na parce que an bɛ kɛlɛ kɛ an bɛ kɛlɛ fo taxe la est-ce que i bɛ ka kuma in lamɛn donc ça veut dire que ninnu kɔni u b'u ban de k'a kɛ jago an bɛ taa taxe la taxe fana bɛ a confirmer k'a fɔ an gagné a papier kelen bɛ taa FIFA la FIFA t'a appliqué parce que déjà que o kɛra Bavier ka temps de kɔnɔ parce que FIFA ni Bavier tɛgɛ dilen don ɲɔgɔn ma président de la République ko Mali tɛ kɛ batɛmɛ sira ye mais Mali balontan kɛra batɛmɛ sira ye n'a t'o kalama n ko f'a ye depuis lawali surtout Bavier tile. Mais moi j'ai une question à poser là. Oui. C'est ça. C'est pour que ne ka famille sera Bouagam. On prend maintenant la fédération là, président au tita élection là. Président au tita élection là. Oui. Bavier est candidat. Oui. Pour que na femme il y avait Salah Babi était candidat. Oui. Il y avait Alassane Suleiman qui était candidat. Bon, maintenant là, au cas campagne qui on va avoir pour que ABC ka voter oui. Parmi chaque candidat, oui. Voilà. Bon, maintenant là, parmi ces trois candidats là, au dos de la Bécan, maintenant c'est Bavier qui a gagné. Il a gagné, non? Voilà. Donc maintenant, lui, c'est un mandat de régulier. 5 ans, combien d'années? Mandat de 4 ans. 4 ans. Donc maintenant, bon, voilà, sur les 4 ans là, normalement, il a gagné. Jusqu'à présent. Pourquoi ne pas avec un monde donné Mouna ni Bangaban bébé, puis il faut qu'il démissionne. Pourtant ils ont voté pour lui pour qu'il y ait un mandat pour qu'il y ait un mandat de femme. Il faut donc, comment des filles. Moi j'étais candidat. Il y avait comme il faut. Salah Babi était candidat. Alassane etc. Kale Boral. Kato Ansabay. Né Babi Salah. O y'a sɔrɔ texte dilan ka cɛjuguya ka parrainage 5 ligues et comme je ne sais pas 7 clubs tant que ni m'olu sɔrɔ i tɛ se ka parrainer donc Bavier qu'est-ce qu'il a fait a ye wari ta a y'a di ligue ma. Mais wari taara k'a di est-ce que an bɛ se k'an bolo ci a kan ko nin ye dalu yɛrɛ de quoi ka wari ta k'a di qu'est-ce que tu veux dire par là. dalu b'a la dalu prévision ne bolo k'a sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ élection na n ka ligue la Kulukoro. Siribaga ye 1,500,000 francs ta k'a di mɔgɔ ma ka taa di Kangaba district président ma hali sisan a tulo bɛ n na a ye n wele k'a fɔ n ye parce que ne ye élection kɛ Kulukoro ligue la 3 fois mais gagné Siribaga b'a adélé ko tant tout sauf pas d'accord n ka kuma lamɛn n k'u ma bɔ a ye wari d'aw ma ko wa a ye wari d'aw bon a ye wari a y'a dun parce que fédération ka wari don est-ce que i y'a faamu a tɛ se ka sɔsɔli k'a la. hali sini j'ai les témoins Sidibaka kelen min filɛ secrétaire général la sisan donc ni wari di o wari nin fana o ta tɛ nafolo min bɔ fédération FIFA la ka na k'a fɔ Mali ka nafolo de ye u bɛ tulonkɛ o wari de la baara yɛrɛ bɛ filɛ o de ye. Ok, mais parmi vous les 3 candidats là, quand Bavier a gagné là, qu'est-ce que aw sera ka mun de kɛ pourquoi an m'a reposté vous avez laissé pourquoi? Non, c'est du mal parce que on a plainte au niveau de la tasse.
a plainte do an ye plainte do mais a tasi ko di sur la première question parce que an kan ka pas ye min jaabi an fana kan k'o jaabi parce que o bɛ ka c'est moi qui dirige le débat Okay, donc on va revenir y'a fama voilà ne te presse pas tu vas venir y'a fama o ɲininkali kelen tu es là tu vas parler y'a fama an bɛ plainte kɛ TAS la hali n'a jaabi nana u b'a dogo fédération kɔnɔ an t'a ye o bɛ se ka kɛ cogo di bɔ voilà c'est ça le problème a ka bɔ an ka climat c'est ça le problème parce que tout simplement n y'a fɔ n ko fédération kɛra batɛmɛsira ye FIFA ni fédération Mali Afrique bɛɛ Mali ɲɔgɔn si tɛ yen Bavier ka taa na u ka diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ passer Mali de la ka sɔrɔ ka na yugu ta yan nɔ d'accord o de y'a to a kɛ o de y'a to a kɛra batɛmɛsira ye ok est ce que i y'a faamuya kuma tiɲɛ yɛrɛ filɛ nin ye d'accord hali blanchiment d'argent mɔgɔw b'a kuma fɔ a bɛɛ bɛ passer d'accord ça c'est voilà ça c'est un autre dossier voilà au début on t'a fait on veut savoir voilà bon je reviens à toi la même question oui merci parce que ye kuma dɔ fɔ ko sariya sɔsɔ in bɛ kamana kan moi je dis nous les acteurs ne yɛrɛ b'a la on est tous comptables de ce qui se passe parce que pourquoi ne bɛ segin kɔfɛ ka jeunesse de kɛ parce que bi débat ye fɛn min ye il faudra que les Maliens puissent comprendre de l'intérieur et de l'extérieur le mal parce que n pa bɔra k'a fɔ cogoya min n'a fɔ ko sariya sɔsɔw bɛ sɔrɔ élection ninnu fɛ cogoya min na parce que moi j'ai dit par où ça a commencé. Mais quand on a confié le football aux anciens joueurs et que mandat Bana, on est arrivé en 2009, Amadou Nkolado Sissé est venu. Entre à Tombouctou, Kanira Savale Koumbi, il y avait Kola, il y avait Baba qui était bureau sortant, il n'a pas salué qu'un bureau sortant candidat, et il y avait Moussa Konaté, les 3 candidats. Moi j'étais avec Kola, parce que Kola nous, wakati mina nyamele ka bureau bina, on a Kola Takata qui est Mopti Ligue présent en 2006. Donc moi j'étais avec Kola. Mais quand on est arrivé à Tombouctou, c'était les 3 tendances. Mais finalement, élection marquée, pouvoir central Minkoumi a don Aïe Fangabi pour que Beka soit autour de Kola. Et je pense que c'est l'occasion de féliciter ces 2 grands messieurs. Parce que Bogar Mozo, à l'époque, on a tout fait pour qu'il rentre dans le bureau conseil. Il a dit non. Nana Baba de Nofe. N'était d'eau. Pas Moussa Konaté à côté, ils ont dit qu'il ne rentre pas. Mais à l'époque, quand il y a été 4 même, il y avait Boukari Sidibé Colon qui a regagné le camp de Kola. Mais quand on est venu, mandat d'Amnena, Guéléang sur la difficulté sur là, parce que on en entré en 2008 là, Angola, 2010 en Angola, ça a été un fiasco. On est revenu parce que le Mali Balantan, il m'a la baraque tchogo. Ni équipe nationale tara kanna, ni résultat masro, il y a bara parce que peuple be mié ou participation de Kandé. Donc quand il est venu, il a dit bon c'est vrai, les groupe de Tara. Ce groupe là, il y a un groupe de mais Balantan mais niveau j'ai besoin de démarcher d'autres camps pour venir renforcer mon groupe parce que un groupe ni nous comme nous fait ni nous y demain quand baraka n'amé lisi kilenga n'amé quand baraka bi n'entourant quand baraka kata il a démarché Moussa Konaté il a démarché d'autres camps donc finalement aller reka kana ay do labo ani munu tara ko lulado maintenant au colonana barakera parce que faut que jeunesse ka fond non j'arrive maintenant jeunesse ka fond au Bormozon Moussa Konaté on allait dans bureau là Moussa en tant que premier vice-président au lieu de CAN 2012 en CAN 2013 le Mali a été 3e dans les 2 CAN 2012-2013 chaque mois ou chaque trimestre ni FIFA est bilan que le Mali était le 3e africain 3e place africain et jusqu'à aujourd'hui c'est le meilleur résultat du Mali en dehors de Yaoundé 72 j'arrive donc à partir du moment où on a Bangorati Minela ni bureau Sigi Tarake Mopti en ce moment Baba a gagné parce que au fond ici ça va qu'on Kola Baba donc Baba ni Kola tara deuxième tour la Colon Farala Baba maintenant on nous garde Bena c'est-à-dire que Nambi Farala Minka au cas où on doit donc au delà de Géléa d'offre à Géléa quand Ani Saria Soso est mouillé parce que nous là où le bas blesse ni mon fédération mais quand fort Saria de Soso ou comment avec la Soso mon kama ou boudade
au lieu que il a fait en 2005 bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka point minɛ joli b'a kan o de la n ko an bɛɛ nɔ don parce que ni sariya sɔsɔra ne bɛ fédération président nɔfɛ ne kan ka bila n kun la attention o bɛ ka sariya sɔsɔ n pa nɔfɛ bi n pa dun nɔfɛ sini ni ne nin fɔra ɲɔgɔn kɔ ça va être la même chose maintenant n'i m'o kɛ mais don min na ni tour ser'i ma i b'a fɔ ko sariya b'a la ka sɔsɔ i n'a fɔ anw wulila conseil na k'a fɔ non u ye équipe dɔ la yɛlɛ première division na an ma jɛn n'a ye donc aujourd'hui c'est une remise en cause. D'accord. Ok, mais tu avais parlé du pouvoir central. Le pouvoir central, là, tu veux dire quoi par là? Non, je veux du pouvoir central. Les pouvoirs d'État, l'État. Ah, bon. L'État. Donc, ça veut dire que l'État est impliqué là-bas. L'État s'est impliqué parce que l'État s'est impliqué à Tomato. C'est pour ça que les acteurs sont là, Boramanzo est là, et Mpa est là. Peut-être que Gadiaba a suivi de loin. Moi, j'étais sur le terrain. Et frère, tu étais là-bas en tant que journaliste à Tomato. L'État s'est impliqué pour que les deux autres candidats, ou bien c'est qu'un candidature blanc, et qu'on ait un bureau consensuel. Mais est-ce que c'était normal? Ce que j'ai dit au départ, c'est que si moi j'ai bien compris, notre football là, ils ont politisé. Non, dans le football là, il faut que politique de football là, ça c'est pas une réalité. Pour politique, le pouvoir central, même à la FIFA, politique là-haut. Il y a les injonctions, même à la FIFA. Okay. Aujourd'hui, quand Amadou Diakité était membre de la FIFA, si aucun membre de la FIFA comité exécutif de Coupe du Monde euro choisi avec Romna, les gens venaient ici au Mali pour rencontrer les chefs d'État pour voir comment Amadou peut jouer. On va revenir vers toi, M. Gadiaba, me comment démarrer. Nebolo, en tant que fait parce que Gela Mimbe Sansan, ou des comités exécutifs, bureau tira. Bureau tira, monde de BC, ambassadeur kana monde fo bureau tira là. Monde na bureau tira. Allez be historique de guerre. A Kachao. Fédération problème Kacha de ko. Bon maintenant ni nana chogodi. A fora ko Kalafili be. 3 mois avant le 29 août 2029, pardon 2023. A travaillé Katafo candidat ou nana. Il y avait candidat Sabanani, on a coupé. Mais qui étaient ces candidats-là? Ces candidats-là, il y avait Salababi, il y avait Sango, il y avait Alassane Suleiman, il y avait Mamoudou Touré Bavier. Au lieu que les gens fait un blanc. Parce que il y a plein de fois en coco on peut faire de régler ka bla statut économique be mo bloqué oui commission de kunshira minde sariyaw ka laje yoro munu may ku fale yoro munu may ka do faraka olu tara sebe ka fo ko ni be fe ka ke candidat ki ka ta ligu fe ima ko be club duru la ligi saba a chalemba ba be fare yo ka woro vladi no Club Dourou Ligue Fla. Club Dourou Ligue Fla, on est sévère. Ligue Saba. Ligue Saba. Ok. Maintenant, on a sévère. Ko Adoalemba et Sabaye. Mais or la commission Mohamed Sekaji, commission Mokolade, kat Adoalemba et Sabaye. Oh, na Adoalemba et Sabaye, na betan. Alors que parrainage là, il tisse ka candidat kelen parrainé chiafla. Aïe mi faut tirer des données. Warko kuma de do. Warko kuma balade. Tara do mo ka hakila be me angana nyogo nege warugo kuma bala. Ouais, grâce à moi, maintenant comment d'affaires. Grâce à moi, c'est mais c'est pas. Bena. Anyaye Mamoudou Touré di Bavi ale ka listi. Aye ligi besro fo ligi kulugoro ama kulugoro so. Tombouctou. Ama Tombouctou so. Kidal. Ani Kidal. Aye ligi be mine. Maintenant, ça la ka listi. Oui, Tombouctou soro. Ani Kidal. A compter kata. Allez compter kata. Moi je suis obligé. Donc, on passe là et à ka ligi fenge di pour que au moins la ka parrainage. Akase ka parrainage ça va soro là. Okora mu. Anyo fo, anye gafe baglan. Ka ci angan ka ci romi. Anya ci fédération. Ka ci ministère là ka fo ni fait munu flene nu ma bo statut kono abe jamana kono den do bali o ka hakela Merci. anya sebe de nyara anya groupe be anya sebe ka hakila jiginke ka fo ko ni fait mi fait nyabe ka labe o de ka jamana kono den do sembo kala fili la o ma bolike
club les clubs de première division et les clubs de deuxième division nous sommes champions et région au tarakata parrainage taillé fana bé non à toi mon c'est ça pratiquement candidat kera laban kera kele kala filibé kala filité mais en réalité au fait me fait de d'abord comment dire ben Gadaba, moi ce que tu es en train de me dire, tu es en train de dire là, hein, n'est qu'à comment me rendre bien, aria badon, qu'on ni charia sosora, pourquoi amaba, comme non, voilà. Je veux dire que je suis au milieu. Badon. Je connais très bien parce que j'étais le porteur. Mais quelque part, on va dire que tu n'as pas joué ton rôle. Non, mais si tu parles il venait la mer. Il la mer. Voilà, il venait la mer, il va femme. Ok. En électrice, quand tu commission électorale, quand tu commission d'éthique là, quand faut comme il n'y a quoi. Parce que commission d'éthique, quand un papier d'audit, FIFA a fait quoi? Moi, je suis venu longtemps, quand la fille là, à quand sur fin de ko, charia ta fait. Il était caché là, ou à, je joue vraiment une bonne iko. Nous étions, et quand qui se voit la fille là, FIFA le fort, à quand commission et pardon, code d'éthique. C'est-à-dire que Mimba a toi qu'il faut qu'on gêne de nous. Mais il y a qu'il faut au serait sosora, en cas. Kalafili là. Maintenant, à Sosole, à électrice, c'est avec la commission d'éthique là. Ah, candidature, mon ça va flabber, pas candidature, à ma sécateme. Sango tama teme. À la salle seulement tama teme, parce que mon parrainage sera. Comme bon, faut a bête d'abord, comme avec un mot beaucoup, parce que les madame. On nous voit, ah, comme beaucoup l'outil, au Jalatike. Encore non, teaching. Dobé bi. Kebako, on go tien fo nyoyen parce que on a sur candidat Mamadou Touré de Bavier Atumemi anga tien il était à la prison centrale. Il était à la prison centrale. Maintenant, à condamner m'a condamné. Orani, il était à la prison centrale. Il disait qu'il reste à la prison centrale en Guansan. Surtout, au temps longtemps c'est pourquoi code d'éthique FIFA article 2 par article 1 et article 2 nous connaissons façon nous bé et manque c'est le bon temps nous faut kada kunjumenga parce que ayera kafo Afrique kono ani Amérique jamano fanaka mo bé ko tumbuko u kamabo unana ke fédération nyema yi nka ko fait u condamné na u mase kuka manda la teme c'est que na élection ka ko pour que ko façon ka so ka dabla dien kono ko mo no ko façon bi kan e manga ka do kala fili là nous dumi se ko fenge o join ça c'est la commission d'éthique une commission d'éthique saisie commission d'éthique ko kono kulu tise ka critiquer commission électorale fana ko bokono de do ka temeti électrice na ka ci commission recours là gela mi ko ni fo commission recours ko non ya e chuko mi commission d'éthique mi fo o de do o la be mu neke ne veut faire la motion demandée non lettre tira attendez lettre tira FIFA là ka FIFA là ba kala ka lettre ti kafula ba kala ma ka lettre ti sisano lettre tere ka wuli kata se tribunal arbitral des sports tasila kata nyefo ulu nyana gela mali bolonta kola kalafara bolonta kalafara mo mununa bi nyama ba ata yere bolo a fora ko kalafili ke ka soro ata yere bolo ça c'est très grave beba kalama jamana kono ka fa kunta yere bolo mais betara bon ndoni de sekuye pardon net ndoni de sekuye mais betara kata tegere fo oui mais ne fait la motion ignorant là c'est quoi c'est pas non écoutez c'est que moi je voulais dire non j'arrive le débat Bédobis qui met à la main moi c'est qu'à Didi comme ça il y a format on a organisé on va essayer de partir presque côté dans le même sens voir moi tu vas parler il y a format moi aller de voilà donc je pense que voilà tu as fini
Bon, ni non, mais vous parlez voilà. Mais maintenant, au Gala, au Corée Kafo, bureau Sigra. C'est là où j'ai dit qu'il y a une différence entre le bureau et la fédération. Fédération BO. Donc, au bureau de Sigra, au bureau de Sigra, 29 août 2023, Gala Damnana de Bordeaux. Je crois que dans le télé sur Infreba Kalama, on va en Moulango, on va sur place. D'accord. Ok. Un frère. Voilà, donc on va tout. Yani akawari bondi okumala me nyinigali me question me poser ko savoir mazo. Namane ni ko ngon kera. Comité exécutif fédération la bibina. Alors que Mali ballontan magobe mogola bi ni me seka ni gelen bela jelen wuli ka seka mogo fara ɲɔgɔn kan donc ballontan be seka taɲɛ cogo min na e yɛrɛ bolo mɔgɔ sugu jumɛn de ka kan na Mali ballontan ɲɛmɔgɔ la bi min b'a to ballontan be gɛlɛya min kɔnɔ an ka se ka bɔ. Yala an ka se k'a fɔ mɔgɔ sugu jumɛn bɛ se ka bila ɲɛ ma an b'a fɔ fɔlɔ baara jumɛn de kan ka kɛ fɔlɔ yala an ka se élection ma. Ok. An y'a fɔ n ko an ka gafew an ka textew u y'u bɛɛ tripatouiller u y'u bɛɛ ɲagami ka bɛn u yɛrɛ ma donc il faut que kelen texte ninnu u ka reli texte kuraw ka bila en place texte minnu ma dilan mɔgɔ kama des textes neutres a ma dilan mɔgɔ kama a dilanna pour ka Mali ballontan de diriger ka ɲa il faut que o ka kɛ tant qu'o ma kɛ ayiwa an tɛ se ka k'a fɔ k'i bɛ taa mɔgɔ ɲini ka na a tɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye fo ka kɛ n'o kɛra tuma min na ka tila ka élection reprend yɔrɔ dɔw la yɔrɔ minnu na a ma kɛ ka ɲa mais o bɛɛ bɛ kɛ sariya de ka ko ye an t'a ɲini ka bin mɔgɔ si kan an t'a ɲini ka maa si mankutu tiɲɛ an b'a ɲini Mali ballontan de ka taa ɲɛ donc mais pour que o baara ka se ka kɛ ne yɛrɛ ka yɔrɔ la Konor de kan ka bila en place n'o ye comité de normalisation. Konor tuguni ya. Oui. Konor tun bɛ ka kɔrɔ. Konor tuguni kɛ. Parce que n'o ma kɛ n'i ko k'i bɛ élection kɛ sa i tɛna kɛ ni texte kolon minnu bɛ yen i tɛna kɛ n'o de ye i b'a kɛ n'o de ye ka tila ka kɛ ni collège électoral min u ye min dilan u yɛrɛ kama pour que u ka élu donc i bolila ye. Mais même a vu que les autres. Ah, ça c'est leur. Mais moi, je dis qu'il faut un Konor. Konor, que FIFA a un Konor blanc en place. Al ka 6 mois d'ouma, ou ka texte revoir, ou ka élection de l'adje, ka assemblée générale organisée, mo kanyine ka bla anyama, mi texte be mi bali. Ka kolon kɛ tuguni. Ok. Parce que pas on est dans quel métengo effet là. On Mali ballontan mago be mɔgɔ sugu jumɛn la ɲɛmaya la bi min b'a to an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ na an bɛ se ka bɔ o kɔnɔ na. Je sais qu'il va rebondir encore. Bon, moi je pense que Boubacar y'a fɔ cogoya min na an tɛ ɲama ko la fɔlɔ. D'abord i talonna yɔrɔ min na yanni ka taa baga i bi yɔrɔ ma i talonna i b'a ta yen de fɔlɔ. Bavi n'a ka mɔgɔw nana. Ballontan sɛbɛn minnu bɛ yen nɔ texte fɛn fɛn bɛ yen lamɛn sa n ko y'a ye kojugu de kɛ o ne tɛna fɛn o ne n'a kumana o plusieurs fois je le dis n ye question posé a kun yɛrɛ fɔlɔ a nana fɔlɔ ko ni mɔgɔ min sigilen tɛ yɔrɔ min na k'i tɛ se ka kɛ candidat y'o kɛ texte kɔnɔ ne ko Bavi o bɛ se ka kɛ cogo di e bɔra député bulon de kɔnɔ e bɛ se k'a fɔ ko ni mɔgɔ min sigilen tɛ Bamako yan nɔ k'i tɛ se ka kɛ ko ni par exemple ni e bɛ Kulukɔrɔ sisan n'i bɛ fɛ ka kɛ Kulukɔrɔ ɲɛmɔgɔ ye fo i sigilen ka kɛ Kulukɔrɔ. Il faut qu'il y ait Kulukɔrɔ. Faut qu'il y ait Kulukɔrɔ ye i ka k'i ye Kulukɔrɔ ye. Donc monsieur Ba o bɛ texte kɔnɔ. O bɛ texte kɔnɔ. Imagine. U y'o don a kɔnɔ. Kelen ou bien n'i bɛ kɔfɛ sisan i tɛ se ka kɛ candidat ye. Parce que kolon nous be kɔfɛ ni fɛngɛ ninnu kɛ pour que parce que olu ye ballontan ɲɛmaabaw u ye ballontan dirige yan u ye stade dirige u ye fɛn kobaw kɛ ka caporaux ta ka fɛn caman kɛ n'i y'a faamuya maintenant pour que ka barrage da dɔrɔn ka texte dilan ka bɛn n'u yɛrɛ ye i tulo bɛ kuma na wa donc tant que
comité de normalisation de bena kada sigi n'a sigira parce que an tɛ se ka fɔ ko an b'o sigi FIFA ni ministère de bɛ jɛ. Mais peut-être ma da FIFA mɔgɔ la. Non, écoutez, hali n'i ma da o la cogo di o fana bɛ siran tasi ye o an ka fɛn o fɛn an bɛ taa tribunal la de sport la tasi b'an la gagné ka tila ka lettre bila ka taa d'u ma tellement ko yuruguyurugu ni bureau sortant ka yuruguyurugu u t'a exercer hali sisan papier kɔrɔ dalen bɛ yen sinon an jigi ye tasi ye o tasi tɛ nkalon tigɛ mɔgɔ ye o u tɛ sɔn namara ma o. I m'a ye ne y'a f'i ye n ko delila ka baba ni ne ye Véron nɛni yan nɔ n ko Véron ma n k'a ka mot retiré u ye ne suspend tasi de y'a wuli en 5 ans ko n sen tɛ ballon tan na mais en réalité tasi de y'a wuli immédiatement. D'accord. Maintenant sisan n'an ka textes labɛnna u ye ko kontan min kɛ ko lankolon minnu kɛ textes kɔnɔ k'olu labɛn k'u bila 1 an 5 ma o comité de normalisation ma o ou san 1 5 ma o ou kalo 6 5 ma o i n'a fɔ fɛn bɔra madame da bɔra yen cogoya min na donc k'olu bila en place la fɛn o fɛn kɛra n'olu tiɲɛnen don k'olu bɛ dilan o kumana an ka sɔrɔ ka liste candidature kɛ et puis parrainage fana ka parrainage ko fana bɔ a la parce que u y'o fana kɛ de pour que mɔgɔ kana e bɛ fɛ ka kɛ ne ye jamanaden de ye fo club de kɛ nin club hakɛ dɔ k'e parrainé ou bien nin ligue hakɛ dɔ k'e parrainé ko sinon i tɛ se ka k'a ye c'est-à-dire a tiɲɛna de kan tant que n'o yɔrɔ de ma dilan n bɛ min f'i ɲɛna an tɛ se k'an bolo ɲɛsin mɔgɔ ma k'a fɔ karisa an ka nin ta k'a k'a ye. D'accord. Ok, basi tɛ se k'o fo bɛɛ de sen ka don a la. Merci. Ne fana b'a ɲini aw fɛ yan ni co-débatteur parce que débat de don que vous me permettez yɔrɔ dɔ bɛ frère y'a fɔ pour que je puisse quand même recadrer les choses, replacer les choses dans leur contexte parce que moi je l'ai dit. On ne fuit pas le débat. Nous sommes les acteurs du football malien. Dans notre ensemble, on est responsable de ce qui est en train d'arriver. Moi, je l'ai dit, je l'assume. Mais je vais juste recadrer certaines choses. Vous savez, en 2017, nous pas à Foya, à Flek à Foko, Véronia, comment faut Véronia, Assemblée Mina. Au Assemblée là, Conor Sigra Mali Kuna en 2017. Le Conor n'a été texte courant du Mali Balantama. Et d'ailleurs, même Ali Conor n'allait, on gagne un mot de ligue élection là. Ani Muntara, Atlala ka plainte que Conor. Non, j'arrive. Non, j'arrive. Non, j'arrive. Conor nana parce que donc il y a explication du même, vous me faites explication. Conor nana en 2017. Conor est texte là. Antarani Conor de assemblée là. Alors, Conor clé, dominante assemblée là, le collège électoral de Conor, le camp Bavier, dont moi je faisais partie, on n'était pas d'accord. Conor est Morodou. Yoro do di mo do ma ka fo lu de représenter ka assemblée là on fait la ko kunteo mais on est parti doit connaître au fait non mina di par exemple ça Nyoro du Sahel champion mi kan ka nyamo parce que a doni kama et kay ligue présent parce que ni président de ligue il sait quelle équipe de club présent parce que ni élu la président de ligue il veut bon club là. Comment famille au cas où on plaint ou combien sur quelques voix mais comment il y a le camp Bavier on a respecté on est allé à l'élection on a gagné 32 contre 30 maintenant après ça certes ici on a fait des relectures de textes c'est une réalité en réalité nous avons Balantan qu'on est à Tchouamna même Ayatouya qui a la CAF pour dire que pour que quand l'adversaire soit bloqué, même à la FIFA, Infantino, on l'a dit, il est secrétaire général de l'UEFA, il ne pouvait pas être candidat, il est venu, il a gagné. Ceux qui étaient là, il les a chassés. Au même temps, milieu colonel, dans ça, ça se passe dans les trucs. Maintenant, pour revenir au cas de... Non, si c'est... Non, j'arrive. Si c'est... Je vous ai pas... Non, vous aurez la parole, vous me laissez terminer, vous aurez la parole pour répondre. Moi j'ai dit, vous savez, il y a 2009, parce que ce qui nous arrive aussi, il faut que les gouvernants, les politiques comprennent aussi que le football est une question de souveraineté. Donc gouvernement quoi? Je parle du gouvernement. Bali a fait un premier mandat, on en a vers la fin du mandat. Réellement, le dossier, ce n'est pas du jour au lendemain. C'est pas du jour au lendemain. C'est-à-dire, avec vous, il faut qu'on nomine à poursuivre le dossier. Déjà, si on pense qu'une personne, il y a ce genre de choses autour de cette personne, moi je pense que l'État est souverain. L'État peut faire en sorte que, parce que, comment nous mettons qu'à Foko, Agne Bavier élu, Kato Kasola, ou bien Mali Kasola élu, il faut qu'on soit clé. Bavier a déposé sa candidature.
avec candidature déposée. Bavier, on est parti lancer la campagne. Campagne lancera BI. Et Sheraton là. Le lendemain, il a été convoqué et placé sous mandat de dépôt. Ça a trouvé que... Je te coupe pas la parole. Non, ça a trouvé que... Non, j'arrive. Je te coupe pas la parole. Si ce Bavier là, oui. Premier mandat, oui. Ayoke. Merci beaucoup. Obana. Deuxième mandat, il s'est présenté au deuxième mandat. Au deuxième mandat, ni après la candidature Kera, sachant bien que c'est un candidat potentiel, si réellement il y a des dossiers, Djamana de Dou. Maintenant, attention, l'État est fort, l'État est souverain. L'État là, et là, l'État pareil d'État est très fort. Maintenant, si, pour nous qui sommes ses partisans, si on le laisse poser sa candidature, on le laisse ouvrir sa campagne, et on part faire le lancement de la campagne, et le lendemain, il est arrêté, c'est normal, il a un dossier. Mais pour nous, il y a la présomption d'innocence et c'est notre candidat, nous irons jusqu'au bout. C'est ce qu'on a fait, on est allé jusqu'au bout et on a voté. Et on l'assume. Maintenant, je dis à mon frère Gadiaba, ce sont ces mêmes partisans de Bavier, en mois de mars, on pas fait mars 2025, on a dit Texi Dowi. On a dit Texi, nous, ça passe pas. On a dit ça passe pas. Non, ça n'a pas passé. Non, ça n'a pas passé. Non, j'arrive. Je vous en prie. Malien Bébé quand la mer. Non, je dis non, j'écoute. Je dis non, pas qu'Ama Bé à la salle là. J'arrive, c'est ça que vous dites. Ama Bé à Camille Dieu. Mais c'est là, Idio, avec là, avec Koumadi. Je dis, en mars 2025, quand au niveau de l'Assemblée, la deuxième électure, Bavier et la réélecture Fladeke, il y a eu une première électure dont on a mis les parrainages, dont on a dit les résidences des présidents des ligues et consorts. Mais il y a une deuxième relecture qui est venue. Cette deuxième relecture-là, je fais partie des gens qui ont poussé. La nuit, on a eu une rencontre avec le comité exécutif à Bodo Mali Chila. Et frère, là, ils peuvent témoigner. Pas. Tout le monde... Non, je dis que tout le Mali est là. La nuit, on leur a dit que nous, ni point, Mounouba. Par exemple, à Emi Fouina, il faut résidence au Mali. Parce qu'il y a une résidence, il y a les binationaux, il y a d'autres cadres maliens qui sont à l'extérieur. Il y a une résidence, il y a une dans la Fouika sur le Mali, la permanente, c'est une exclusion. C'est nous qui l'avons enlevé. Oui. Nous l'avons enlevé. Ce n'est pas dans la salle. On leur a dit, on enlève ça là-dedans. Ou demain matin, on va voter contre. Et si on vote contre, ça ne passe pas. Ça a été enlevé. Ça, il faut aussi qu'on puisse dire ces choses-là. Okay. Ça a été enlevé. Et moi, je dis, courant 2025, il y a eu pas mal de choses. Nous, on s'est retrouvés devant un cas de force majeure qu'on pouvait éviter. Force majeure, c'est-à-dire force majeure parce que n'y a candidat, n'a y a qu'à candidature déposée et à valider là, à une campagne lancée, à Minana quoi et Wardou, à ma juger, il y a la présomption d'innocence, tu vas jusqu'au bout, ça c'est un cas de force majeure. La loyauté nous demande d'aller jusqu'au bout, on allait jusqu'au bout. Donc à ce niveau-là, c'est ce que je voulais expliquer. Maintenant, ce que je dis aussi, la même chose, la CAF, Issa Ayatou, à un moment donné, Boran Manzouan est là, je l'ai dit, c'est mon temps, ils étaient avec les Kola. Kola a fait ce frère au Mali. Ici, les Ayatou ont dit que non, ni t'es Kafou, comité exécutif, tu ne peux pas te présenter. Au crayon. Mais on m'a parlé Ayatou Binao. Le Malgache l'a fait tomber. Voilà. Okay. Donc, mais la question. Maintenant, la question de Djabili là. Aujourd'hui, à mes niveaux, Mina. Moi, je pense que ce n'est pas une question de Connor. Il faut que les Mali, les dirigeants, le monde dirigeant, on met les égos de côté. Mourouka égo blanc, qu'on parte au rassemblement. On est face à une situation où il n'y a pas de comité exécutif. Il faut que l'État s'y mette avec les acteurs. Je dis que bien fait, solution Mibikoina, au te Conoré. Conorté. Parce qu'aujourd'hui, nous avons nos clubs qui sont en compétition, il y a pas mal de choses. J'arrive, moi, c'est mon opinion. C'est mon opinion. Tu préfères Connor. Si tu dis que je dis que moi, ce que je donne comme orientation, aujourd'hui, il faut que Balantanao, les dirigeants du football malien, on met les égos de côté. Les gens, c'est les mêmes familles. La preuve en est que nous sommes là, ici, sur cette même table-là. Okay. On peut trouver un bureau consensuel où toutes les tendances peuvent se retrouver là-dedans. Et ce bureau-là,
les points saillants qui sont là-dedans, sur les textes qu'on veut qu'on enlève là, ce bureau peut enlever ces points saillants là-dedans. D'accord. Et l'État est très fort. Aujourd'hui, si on est arrivé à beaucoup de choses, parce que l'État s'assume, ça veut dire quoi? Aujourd'hui, moi je donne un exemple. Et tout ce qui est là, Morobi autour du football là, ce n'est pas des gens cachés, c'est les mêmes personnes. C'est les mêmes personnes. Il suffit que ces gens se mettent ensemble et qu'on mette un bureau consensuel en place. Et ce bureau consensuel-là peut régler les problèmes qui sont dans les textes dont on parle aujourd'hui, le toilettage des textes. On peut le faire, il y a ce profil. D'accord, voilà. Okay, on va profil voilà. B. Au profil B. Voilà, d'accord. Parce que Gadjaba, il fallait qu'il y ait la passé, voir mon pas avoir qu'à Connor de proposer ce qu'on allait à préparer l'Assemblée générale avec le bureau pour assigner. Donc, on a quel est le bolobi, mon sou, du Ménéca, c'est un mot en Kanga, Bolontan, Yama, Tabi, donc pour que on for un yoga. I'm so bon que là, on a tout comme. Développement au rôle de Hakili Sikidi, quoi. Un gars de secours, nous avons coup de quoi. Un gars de secours, c'est vrai que je qu'à faut moi, tellement de secours comme parce que fait un kera bella. Moi, tellement pour longtemps qu'on a dit, mali qu'on a, mon de soutien à au ma bon coup takaboui. Ne boulot. Un gars jamana blani baigné sans fait quoi. Qu'on aura comment fera. Qu'est-ce que c'est qu'un comité de normalisation? Konori yɛrɛ kɔrɔ ye mun fan ko ɲini k'o dɔn Konori min n'a nana 2018 c'est pas 2017 c'est 2018 oui c'est 2018 conduit par madame Daw o nana gɛlɛya de kɔnɔ bureau dɔ tun kan ka walan sɛmɛ bureau kura kana samasamani nana FIFA mɔgɔw nana ko bon ko sisan ko bɛɛ ka t'i ka kan na k'an ka mɔgɔ dɔ ɲini ka sigi o kɔnɔna na a taara ye k'a fɔ ko gɛlɛya dɔ tun bɛ texte kɔnɔna na parce que n ye kuma dɔ fɔ n ko 2016 n ye kuma dɔ fɔ n ko 2016 n ka kuma daminɛ na n ko sɛbɛnfura min tun bɛ FIFA bolo ko Mali ka statut ani min yɛrɛ tun bɛ ka ballontan lamara o tɛ kelen ye alors n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ dɛ bon olu nana ka na comité de normalisation nana ka na kɔnɔ o sɛbɛn ninnu ka segin olu kan k'a kundama bɛn FIFA yɛrɛ ye min fɔ ni o statut votera 2016 FIFA ka statut ba o votera 2016 o de la ko dɔgɔkun mandat ye fila mandat tɛ fila ye mandat ye saba de o de sen fɛ o bɛɛ dɔnna la ka taa fɔ ko ka taa commission fana sigi commission ninnu au lieu que comité exécutif k'a fɔ ko bon k'a b'olu sugandi kalafili de bɛ kɛ commission minnu bɛ yen bi la commission indépendante commission juridictionnelle ninnu fɛn kalafili de bɛ kɛ a fɔra k'olu fana ko kala de ka fili ko pour que ka comité exécutif ka poids parce que i bɛ mɔgɔ min nommé a b'i ka baara kɛ parce que e de y'a nommé i b'a sara donc a bɛ se ka kɛ a bɛ tugu i ka baara la FIFA ko non ko gɛlɛyaw nana don diɲɛ ballontan na ko k'a kɛ k'olu commission ninnu fana ko olu fana ko kalafili nka an bɛ ka bɔ kɔnɔri kɔnɔna na kɔnɔri ka ma se ka o baara in kɛ a y'a to yen ko ni comité exécutif nana o baara ka kɛ mais n bɛ min fɔ o yɔrɔ la o gɛlɛya bi o bɛ yen dɛ commission indépendante minnu bɛ yen parce que u ye décision ta a décision bɛɛ attaquera pratiquement les 90%. n bɛ min fɔ bi comme aw bɛɛ tulo b'an na Mali de ye premier diɲɛ ballontan na min bɛ tribunal saisi k'a fɔ ko bin kɛra mɔgɔ kan. Bien sûr. Mali de ye premier Mali bɛɛ sur les 211 pays affiliés à la FIFA Mali de premier o kɔrɔ an t'an yɛrɛ ɲininka an k'an juguw falen hali n'an nana ni comité de normalisation ye ni hadama n'an ma juguw falen mɔgɔ minnu ye mɔgɔ ladiriw ye k'a di u ma même si c'est mais on a vu que c'est l'État qui dirige mun bɛ État bali k'a da dɔ kuma na o diɲɛ dugu foyi tɛ yen ko a ka dugu kɔnɔ ko ni FIFA ɲɛmaa taara yen k'a tɛ taa président de la République d'Ivoire fɔlɔ la FIFA traite avec les pays ce sont les pays qui votent bon maintenant a ko comité de normalisation ou bien ko au côté de voilà un ɲininkali mɔzɔn ko il est partant pour Kondor pas cela dit qu'il est partant c'est lui qui dit maintenant n bɛ ka don Kondor fɛ parce que f'i ka Kondor fana ɲɛfɔ mɔgɔ ye bon article 8 statut FIFA o ye mun fɔ Kondor ko la ko Kondor bɛ sigi n'o ka sɔrɔ
minnu bɛ ka baara kɛ comité exécutif kɔnɔ u ma baara ɲuman kɛ FIFA bɛ se k'a fɔ ko k'u wuli ka bɔ yen walima u bɛ to ka kuma min fɔ entre guillemets ko état y'a sen don balontan na olu n'a ɲɔgɔnna ninnu comité exécutif bɛ se ka na comité de normalisation bɛ sigi an bɛ ɲininkali de kɛ an bɛ yɔrɔ min na bi yala o FIFA de comité exécutif mɔgɔw wuli ka bɔ yen wa ɲininkali bɛ yen filanan yala état de ko comité exécutif mɔgɔw ko ka taa ka bɔ yan ɲininkali filanan ye donc n'olu fila n'an y'olu lajɛ an ye min ye min fɔra k'u ye démission kɛ ko convenance c'est pas personnel ou quoi o yɛrɛ de ye lettre sɛbɛn k'u t'a la n'u ko k'u t'a la o kɔrɔ ye mun ye n bɛna n pa non ne bɛ ka kuma sariya ye min fɔ ni jumɛn na comité de normalisation bɛ sigi e bɛ k'o de ɲɛfɔ soit FIFA ye wari minnu bila ka na aw magaraw la u ma ko compte faamu wa ko bɔ k'a ka taa ka bɔ yen o bɛ se ka kɛ walima jamana yɛrɛ y'i sen don ko bɔ ko aw ma ɲi k'aw wuli ka bɔ yen ne bɛ fɛ k'a dɔn olu fila o kɛra wa. bon ne bɛ n ɲininka o sisan de toi à moi-même là devant tout le monde mɔgɔ minnu démissionnera nin ah qui les a fait démissionner. Ils ont démissionné de leur gré. Comment ça? Mais on va se dire mais on est une fois qu'on bon, maintenant, ils ont démissionné. Ils ont démissionné et puis à la dernière minute que le président a démissionné. Oui. Il a rendu sa démission. Oui. Maintenant, quelle sera la position de la FIFA? La position de la pour le moment. Voilà, m'a fait que voilà. Non, mais pour le fond, la FIFA benao. FIFA be sera la kana lamini ke ka famille ke nous dans le département mo dans quelles conditions mimbe ta sera émis akoko comité de normalisation doko élection charia mi fo et ni ko semaine temene mi kera atu fora ko mo de bena ke ka bureau dafa o de tu fora le taxi est Mario. Bon, maintenant, n'a pas que bureau de le taxi est non, moins de 50%. Non, moins de 50%. Non, bon, comme c'est non, moins de 50%. Moins de 50%. Tu sais que moins de 50%. N'a clenché bon, qu'on a clenché bon, comme on veut wele, ka bureau d'afa. Nga n'a terminé clenché ka majorité. Au Corée ka foko. Au Corée bureautique. D'accord. Ils étaient au nombre de combien? Ils sont au nombre de 19. Non, de tout le monde quoi. Ça fait comme ça est mieux fort. Manga tout ça là comme moi ni kele. O de papier kono. O de statut kono. Muga ni kele. Mais mon agara tan kono te. Anga nyoko ni go fana. Parce que ne yininga ne balta c'est toi qui vient de dire que FIFA be sala kankana. FIFA be donc maintenant FIFA na assistant. FIFA be na les démissionnaires. Il va leur demander non? Non. Mais on m'a démissionné à l'école. Lu tabora là. Ni ta ni cha démissionné. C'est fini là. Était une gablé. Était une gablé qui s'endal. Donc mina agara tan kono te. Il faut qu'ango oro fana fo. D'accord. Muna agara tan kono te. Parce que kono les papiers minglan kabla. Mena kono ay kono botola kono yesi gafe de glakabla ko ankata professionnalisme na ka ke ina fo ka ankabo degali la quoi ka de ka to ka andege kono ko ka balontana mi kalo be sa o de fora parce que luka bara de do ibe demzene fe be wala dafa baka karampon do kata iba sura fa ou ba ou hakli bala ka fo ku de abe fait d'osso. Oh, comme kangatali pour que baraka di démissionnement parce que le football c'est l'emploi. L'emploi direct. Bon maintenant au ligue professionnel au moins c'est kasi. A fera ko muso fana ka ligue ko kasi alors que nous fla nous ka anka sur le comité exécutif là. Donc le fait que nous fla masi o de yambo mugan kono dola kana enquête mugan kelena kana ke tani kono voilà. OK. Moi je vais d'accord, moi j'avais une question ça n'est bien do fraka. On a remarqué que ni Mangabani démissionne. C'est le fait que quand tu regardes Mali tara Coupe d'Afrique là en Bora il y a forma en Boli be du sou kasira démission kuma ni ka fédération chi o le nana ni o kuma jusqu'à faut qu'on a se faut démission ni fin bela comité exécutif bon de façon comité fédération mais de quoi fédération chi o le kuma na ta bolo il y a forma comité exécutif quand tu passé il y a une défaite moi j'ai pensé comme ça là pourquoi à chaque défaite ni kanna nantara na matarojan anga fédération chi faut mo et finalement, l'opération là-bas dans la chi. Monsieur Mozon, qu'est-ce que c'est qu'à mon force là? On a une solution, plus solution bibolo. Bon,
Bon, non, la solution toujours, c'est qu'il faut que mon rôle l'adresse au comité exécutif là. A berake mon rôle l'adresse au Gansaï. Il y a un photo là. On t'a fini comme marché mankutuche. On t'a fini comme marché mankutuche. Dokara bella. Non, on est à faire la bema. Merci. Bon. Alors, vraiment, Minkera a un clic à beaucoup. D'accord. En gros, bla. Mais pour qu'on kabla, c'est que Miminana, il faut qu'on se vede noter, non mania, il va se faire un nicarana. Alors, au coquille de Betala. Alors, c'est pour ça que j'ai dit, pour qu'au Kanake, il faut que Connor de câble en place. Connor, ça, c'est des gens totalement neutres. Ou Bena, ou Baladje, FIFA de Bouble en place. Ou Baladje, et Texou, Madjeminoube Texou là, Kolou fin, Kolou clé. Alors, élection Mounoukara Noumania, alors Binkara Mounouka, ka Olu Fanaka Hake di Ouma. Comme ça, nous, Kera, on met ta élection apaisée là. Nous, t'es bibi, c'est la élection là. Notre élection, ils ont mis déjà un collège électoral en place. Mais les mêmes causes vont avoir les mêmes effets. Donc, il faut texte de carrière, assemblée générale normale, kake, moi, la Kabla, fait. D'accord. Voilà. Ok. Bon, souvenez me faut Gadjabaye. Toujours comme Agnès faut qu'il faut comme nous nomination Kabla en place. Parce qu'il y a quoi texte ça, il y a quoi texte quoi. Nous nous tombons franc fait que en tombé ministre avisé. Né plusieurs fois, né ne sait pas ni marche un ministre en reçoit avec sien de l'urbo. Chaque fois nous fait qu'à code que amessa ma meta pour ma faille. Mais avec ça, FIFA ni avec ça pour que Kasega coco là parce que wa faut comment on peut de me la FIFA ma malice pas. L'autre jour, on était chez le ministre. 2000 ans, Afrique a mis une commission de commission électorale, assemblée de Bosque. On a bavé n'a qu'à mourir, on a quand nous avons mandat renouvelé. Un bon monsieur qui a quelque chose depuis ma quai. Depuis il y a le cas qui entre le ministre fait, kata kuma fait. Et nous be bolondanyama. Nous ne faisons qu'un ni rien nous soso. Mais qu'est-ce qu'il a répondu? Parce qu'à l'évolo, on a des cafés, on a fait encore un café qui a fédération Chide. Mais on a sera serré, on a fait un café, il y a un café à main, Jamanama à main. Mais pourquoi pas? Il y a des cafés un peu quoi? Pourquoi on ne t'occupe pas? Pourquoi? Oui, pourquoi on ne t'occupe pas? Voilà, c'est pour ça. Pourquoi on ne t'occupe pas? Parce que voilà. Parce que métier faux, les cacos faux bébé, il m'a mis baisse de l'influence, Mali bé. On passe là, parce que ne veut pas se faire. Vous pouvez faire qu'à la nette de Jenaï. Nous avons gagné un tas de jury qui est le FIFA là, en tant que jugement à Tasla. Toi, vous Moussa qu'on a des faits où les crèves bon. À l'époque, Baba de Koumé, Annie Baba de Touménon. Kafanga est général, le Danga, les mandats d'âme, des Moussa Kognetch. Nous béquera Katéméo. Mais bon, il y a Fotuga Mina. Amé Segankode. Beaucoup FIFA Binana. Le FIFA nana. Le ministère de Barak est non fait. Min quand Kake, le ministre de Barak de la non fait, au fond de Kasoroka a foyer. Mais quand oui, FIFA Bena, un ministre de le color le ministre de Barak. Ah, dans Amoubeni, à ta Dafou Tala. Mais nous aussi, min quand Kake 600, ou quand on a texte de réunion. Eh bien, si c'est le cas, il est le cas. Nous voulons que beaucoup de gens aient élection. Parce que le fait que nous avons un best samakabo la Catane normal, que Malin de blanc place, Bekanga ce qui est présenté, Bolontana Kanga ce qui est présenté, Civil Kanga ce qui est présenté, Maman Mani Javi ce qui est présenté.
parce que malien est. D'accord. C'est tout. Ok. Si c'est. D'accord, mais il faut, parce qu'il y a question de former, faire qu'au Gabi, parce que il y a comment de fois c'est important. Parce qu'à chaque fois, Oui. après une canne, Merci. on demande, il faut que mon rôle Camille Famou Mali Balantan. Et puis, pardon, allez voir de fois. Quand faut qu'on fait à l'amiable, il a faut consensus là. Il y a que consensus là. Quand on a texte nous tuer, Hani makele, a bien qu'à plaindre qu'on ouvre la place au bas. D'accord. Donc c'est même pas la faute. Non, j'arrive. Pas. J'ai dit que il y a comment dans les forces, c'est extrêmement important parce que les Maliens ont besoin de la même compagnie. Il faut que les acteurs sont là. Mon tonton Bogara il faut que quand il y a Bema, allez quand il y a Bema, il faut que le monde du football, il y a et qu'on parte à la réconciliation, à la vraie réconciliation des acteurs du football. Nous même bébé impi. Avec un texte fort, avec un salaire fort, fort. Aujourd'hui, quand les gens sont réconciliés, et tout est possible, l'impossible n'est pas malien. Mais quand on est fort, parce que Mali, Balantanko, Kerachogodi, le football, le développement, la gestion du football, Fédération Kambara, quand on est par exemple de Côte d'Ivoire, il faut aller. D'accord. Donc pour les gars à Famou, il va terminer. Et présent fora encore. Ni à Tawadi, qu'à 2005 on a fait Bima. Mais c'est qu'à fourni le tandem Amadou Kola, Moussa Konate, nous Borala sur les CAN 2012, CAN 2013. Chaque participation d'une CAN a fait les frais d'une fédération. Parce que l'adversaire oublie qu'on a des CAN canadiens pour pouvoir rebondir sur ça. Nous-mêmes en 2012, c'est l'occasion, il faut le dire. Des gens qui sont partis, et frère bien, nous avons même des journalistes, des trucs qui sont partis au nom de l'État du Mali, pris en charge par l'État du Mali. Parce que dans l'équipe dirigeante, nous avons tout fait. Ou quand on a des matchs là, nous Botswana, Kambi, Eliminaminaso. Il est là, il peut témoigner. Donc pour vous dire que moi, je vais venir par rapport à la solution. Pas. Moi, je suis persuadé que le Conor n'est pas une solution. Nous avons fait un premier Conor ici. Nous avons fait un premier Conor qui a mis des textes. Après le départ du Conor, ces textes-là, ça n'est pas faux. Les textes ne sont pas fallus. Tant que les membres de l'Assemblée sont d'accord et que tu amènes une proposition de texte, l'Assemblée a voté, ça devient une loi. Donc, texte côté, il faudra que, il faut gagner la photo. Moi, je dis aujourd'hui, pas qu'il va y battre. Aujourd'hui, moi, je pense qu'il est du rôle de l'État du Mali. Et regardez fort, le ministre là, Kafoko FIFA Benako, c'est vrai, chacun de nous, un bébé choki qui a fait ni kaina gaya ba yafo konor be sigi ka fla de lao I magara FIFA ka warla ou be FIFA ka sere o gestion soso konor be sigi eta ya dakala ka mo la ta fanga konor be na sigi mo kara de leur propre gré parce que c'est d'accord. Donc, il faut que bien commis forcera Kata. Parce que les semaine au travail de leur propre gré. Quand ils partent de leur propre gré, il y a les membres qui restent, les membres de l'Assemblée. Donc, le secrétaire général convoque d'abord une assemblée extraordinaire. On constate le départ du comité exécutif. C'est à partir de cette assemblée extraordinaire. Moi, je suis convaincu et je reste convaincu que la FIFA ira dans ce sens-là. D'accord. Voilà. Non, si c'est. Moi, je ne comprends pas. Oui. On sait la chose. Il est barré qu'elle est texte du maïs. Voilà. Comment solution, comment la main bien fait. J'ai dit dans quel cas on fait appel au Conor. Ok. C'est rien de faux. Pardon. Florian Moudi, au Conor. Le Conor de l'eau, Conor c'est 2018. Conor Baudra Cherabla, même sans flag à Falena. Sans quel coup à Falena. Vas-y. Donc, Conor, au Bolan Confess, au Nissantier, Cherab Falena Chiadou. Oh, il est Cherab Falé. Il va attirer mes falais. D'abord, il va membre la corona et faut le café. Ah, n'y aurait galaba qu'on a fait à Cafalé. D'accord. Il faut aller. Flana mouillé. Nous sonama en ce moment avec Gafé et Kachi. Nayaye, avait l'abbé, Kake, avait voté, mais le lendemain papier m'invita dit.
membre au témi votera. Ok, Bakar, vraiment, on vous remercie beaucoup. Wati Moudira Amba. Voilà, attendez. Non. Non, monsieur Modon. Voilà, comme 30 secondes. Non. Chacun 30 secondes. Non, dernier mot. Voilà, dernier mot c'est que Agnès Fembe-Fo, État Carole, en fait, un mot faux. Oui, mais comment, voilà. État Kanga Moundeke, pour que Mali Balantan Fonaka Tanye. D'accord. Un autre débat. Ah non, il faut que ça. En 30 secondes. Tu dis en 30 secondes. On demande 30 secondes. Non, on dira à moi, voiture de Siraciso, on respecte l'heure. Il y a vraiment, comme il y a comment le faire, il y a Fara Mouama, il y a vraiment, ça c'est pas bien, il y a vraiment. Donc c'est pour dire que 30 secondes chacun. C'est pour dire que réellement, on aura besoin de vous. On a besoin de vous. Voilà, il y a format. D'accord. Donc c'est pour dire que vraiment, monsieur Mozon, vraiment, il faut, il nana Adjara Agne. Mbasila, vraiment merci. Et je dis que la balle est dans votre camp, la porte est ouverte pour vous tous. Merci. Même dimanche prochain, on peut vous appeler ça de l'occasion. Monsieur Sissé, vraiment merci beaucoup, Iniché. Donc, bon retour à Mopti. Donc, monsieur Gadjaba, vraiment merci. Un frère, vraiment, moi, demain, Kabran ou Ambolo, on va à la direction générale. Moi, Chériflaï, Amé Barakela Befou, Nambora Amena Mourabouya, la réalisation en régie, Ambou Bela Djeloufo. Nous, Temenaka Boy, Mouba ensuite, Traoré Mamadou Mouri, Balbere Abidjan, Ambalefo, Mamadou Samake, Dissam Djema, Afanabansu, Amafou, Docteur Madame Diallo, Amanina Lefanako, Mouye Amadou Djadje Sangare, Ambale Fanafo, Babacham, Hippodrome, le patriarche de Kangaba, Mamadou Namaketa, Ambifo, Inusu, Amnata Diallo, Koumabako Mimi, Diallo, collège transitoire, les mines, Ambale Fanafo. Donc, Mouye Faraba Kouati, Ambale Fanafo, Ka Kouncheni Djem, Ousmane Chérif, Madame Aydra, Amba Afo, invito Amoufo, Kosebe, vraiment Oniché, Mado, Atena Dani Droma, parce que comment bêtiser qu'à faux, et bien donner fort, et puis bah tortuer. Si on aurait, Balbena dit Amma, il n'y a pas de problème. En Fanabe, il y a pas une affaire fait. Vraiment, Aka, il y a pas Amma, Kosebe. Donc, je pense qu'il n'y a pas de problème, vraiment. Bakar, pour voter. Akamben, dimanche prochain. Merci. On va prendre les photos.